ni nye min ɲininka o me derisu kɔnɔna na ko n b'a kɛ ka tawsiri kɛ cogo min an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an ka ɲɛnamaya cogo la an ka jamanaw la ni mɔgɔ min ko a ka tawhidi jɔ komi a b'a kɛ ka fɔ cogo min an bɛ sunna ko min fɔ bato cogo ni ciden ka diina cogoya min fɔ ni mɔgɔ min ko i bɛ jɔ n'a ye ka ɲɛnamaya la k'a kɛ o cogo la ko gɛlɛya bi sɔrɔ an ka ɲɛnamaya cogo t'u tɛ ɲɔgɔn ta ni e kɔni ko i b'o ta dɔrɔn gɛlɛya bi sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min a ko i bɛ dɔw yɛrɛ sɔrɔ minnu b'u danbe ka taa kalan yɛrɛ ma ani diina ɲɛmayaw olu de b'a i kanto e ma ko a kɛ dɔɔni dɔɔni ye ko ni e fana y'a kɛ dɔɔni dɔɔni ye dɔrɔn i bɛ bɔ min kalama i b'a bila de i bɛ fara olu kan ko anw bɛ kɔnɔnajɛya juman fɔ mɔgɔw ye ne bɛ kɔnɔnajɛya min fɔ hari bi tawsiri o kɔnɔnajɛya caman kɛra la nin tawhidiya ciden ka sunna wa ala bato cogo ɲuman hadamaden k'i jija i b'o sɔrɔ cogo cogo i k'o ɲini i k'o sɔrɔ i ka kɛ a kan i ka kɛ a kan o de y'a to muqbilil wadi yemani min ye salafiya sabati yemani a ko sunnamɔgɔw a ko i ka balo bɔgɔ la i ka bɔgɔ dun dɛ o i ka bɔgɔ dun o sugantiya o ka diya i ye ka tɛmɛ k'i ka sunna bila sɛgɛn k'i sɔrɔ i ka bɔgɔ dun yɛrɛ i sɔn ma i ka jɛna n'o ye i ka diina n'i ka sunna i kana sɔni hakɛ bila la diɲɛ ɲɛnamaya ye mun ye nin diɲɛ ɲɛnamaya sɛgɛn ye mun ye wagati kunkurunin e t'i ka fatu wagati don nin diɲɛ ɲɛnamaya sɛgɛn ye mun ye mɔgɔ min ye diɲɛ ɲɛnamaya daamu sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan mais n'a kɛra jahanabaden ye ciden ko yomali kama don n'u y'a sɔri jahanaba siɲɛ kelen k'a bɔ karasa fulana ala b'a fɔ malikaw ka ɲininka e delila ka hɛrɛ sɔrɔ wa a b'a fɔ wallahi tigala ne ma hɛrɛ ye ɲana abada ma hɛrɛ sɔrɔ ma hɛrɛ ɲana abada min ye diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ depuis ala ye diɲɛ da fo ka taa diɲɛ wuli min ye hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan mais a ma kɛ arijanaden ye n'u y'a sɔri jahanaba kɔnɔ siɲɛ kelen ni malikaw y'a ɲininka a b'a fɔ ma hɛrɛ ye ɲana abada mais ciden ko ni mɔgɔ min ye gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan depuis ala ye diɲɛ da fo ka taa diɲɛ wuli e de ye gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan mais i sabatira i kɛra arijana dunkɛ ciden ko yomali kama do ala b'a fɔ malikaw ma a y'a sɔri arijana k'a bɔ n'u y'u sɔri arijana siɲɛ kelen u y'u bɔ i b'i ɲininka karisa e ye gɛlɛya ye wa i b'a fɔ wallahi n tigɛ la ne ma gɛlɛya ye bara gɛlɛya ma tɛmɛ n kɛrɛfɛ ma ya bara ni diɲɛ ye mun ye an bɛ min fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye min faamu ala ka tawhidi la i ye min faamu ciden ka sunna la i seko bɛ fɛn o fɛn na k'a kɛ kana tɔ ye mɔgɔ si kama mais ala ka ɲamaru kan i tɛ se ka bɛɛ kɛ fana la yukallifu llahu nafsan illa wusaha ala ta nin karaba ka bila fɛn i se tɛ min na fattaqullaha mastata'tum ala ko a ye sira ala ɲɛ ka seko damayira la mais i se bɛ fɛn o fɛn na diina ko la k'a fɔ i se bɛ fɛn o fɛn na bato cogo la k'a kɛ kan'o to ye mɔgɔ si kama min b'i kanu a k'i kanu min b'i tanu a k'i tanu min b'i lagosi a k'i lagosi min b'i sɔn a k'i sɔn min b'i kumante a k'i kuma ala tilala e ka kow la pewu tawhiditigi bɛɛ ka nin dɔ dɛ depuis ala ma san kaba 7 ani dugumakolo 7 depuis ala m'u dani san 5000 e ka ko banna pewu ala ye min sɛbɛn i ka latigɛ la foyi tɛ se k'o yɛlɛma e ka ko bannaw fo i ka nin de don ala tilala i ka latigɛ la kalimu korotara papiye jara ciden ye nin bɛ fɔ an ye pour i dusukun ka gɛlɛya de i ka sabati ta kan wa'lamu anna li ummatan law istama'a ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in istama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka فلقد كتبه الله عليك وإن استمع لأن يضرك بشيء لم يضرك إلا بشيء قد كتبه الله لك ورفعت الأقلام وجفت الصحف ciden ko ikado ni diɲɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan manton bɛɛ ni manton bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko an ka karasa tɔɔrɔ ciden ko tɛ se ka foyi k'i la ni ala ma min sɛbɛn
mantombe dugu kelen tɛ dɛ jama kelen tɛ dɛ kabila kelen tɛ dɛ misiri kelen mɔgɔw tɛ dɛ mantombe n'u farala ɲɔgɔn kan ka karasa tɔɔrɔ ciden ko i tɛ se ka foyi k'i la ala ma min sɛbɛn mantombe dugu kelen tɛ jamana kelen tɛ misiri kelen tɛ kabila kelen tɛ ni mantombe de bɛnna fana an ka karasa nafa u tɛ se ka foyi k'i ye ni ala ma min sɛbɛn ciden ko kalimu kɔrɔtala e ka latigi ala y'a sabe kalimu kɔrɔtala ka bɔ a ka tɛ saga ka fana i ka latigɛ ewa kow sɛbɛra papiye min na jara ewa ka nin don ne bɛ kɔnɔnajɛya min kɛ min ko tawhidi min ko sunna ne bɛ kɔnɔnajɛya min di aw ma o ye nin de min sifati ahli sunna wal jamaa sabatu ala al haqq ahli sunna wal jamaa kan mankutu de ka sabati tiɲɛ ka hali ni k'u kantigɛ dɛ ahli sunna wal jamaa nin b'u ka mankutu de la dɛ n'u ko sinnamɔgɔ jitɔ filɛ sinnamɔgɔ alamina bali filɛ a se a dɛsɛra ka tiɲɛ fɔ sinnamɔgɔ palasi ɲinina filɛ sunnamɔgɔ tɔgɔ ɲinina filɛ sunnamɔgɔ tɛ ale y'a da a yɛrɛ la dɛ sunnamɔgɔ hakika tɛ palasi ɲini sunnamɔgɔ hakika mako tɛ tɔgɔ la sunnamɔgɔ hakika mako tɛ mɔgɔ ka lagosili la sunnamɔgɔ hakika a tɛ sira a tɛ jɔrɔ a tɛ yɛrɛ foyi t'a bɔ a t'a ka fɔ saya n ko sunna karamɔgɔ dɔ tɛmɛna u y'u bɔsɔ dɛ k'u ɲanamaya bɔsɔ u ma bɔ u ta kan k'u ɲanamaya bɔsɔ o sunna karamɔgɔ tɛmɛna a ɲanama k'a bɔsɔ a ma bɔ a ta kan dɛ ciden y'o fɔ a ko sɛbaw ma k'aw bɛ kɔrɔtɔ dɛ a ko mɔgɔw tɛmɛna aw ɲɛ u bɛ si de da kunkolo camancɛ la si i bɛ filen da yɛlɛ ni si min ye u bɛ bɔ tigɛ ni si min ye u b'o de da u kun na k'u si f'u b'u u da yɛlɛ komi filɛ k'u ma bɔ u ta kan dɛ o mɔgɔw tɛmɛna u ma bɔ u ta kan dɛ mɔgɔw tɛmɛna u b'u jɔ dɛ i jɔlen peɲɛ nɛgɛfin u b'o de kɛ peɲɛ ye ka sori farikolo la na a taara da i kolo la u b'a sama k'i ka sogo ka peɲɛ ka bɔ i kolo la i ɲɛnamaya k'i ka sogo bɛ peɲɛ ka bɔ i kolo la i ɲɛnamaya jɔlen fo ka t'i nin bɔ ciden ko nin kɛra mɔgɔw la u ka diinɛ kama u m'u ka diinɛ bila dɛ u sabatilen tora u ta k'u m'u ka diinɛ bila ashabul ukhdud masakɛ jugu min ye dingɛnw sɛ u bɛ mɔgɔ kelen kelen min na karisa bɛ cogo di i b'i ka diinɛ min na bɔ a la n'i ma bɔ i ka diinɛ la an bɛ fili tasuma kɔnɔ u sera muso dɔ ma a denyɛrɛnin b'a kɔ la u ko a bɛ cogo di bɔ i ka diinɛ la n'i ma bɔ a la an k'i fili tasuma kɔnɔ muso hakili jiginna a denyɛrɛnin min b'a kɔ la o hinɛ y'a minɛ ko a bɛ bɛ kɔfɛ denyɛrɛnin k'a to banbunna na ba kɔ la a ko n ba sabati k'i fili tasuma kɔnɔ i bɛ tiɲɛ de la i sabati k'i fili tasuma in kɔnɔ i bɛ tiɲɛ de la n bɛ kɔnɔnajɛya min kɛ o de ye jamana kɔnɔ nin diinɛ in bɛ jɔ fana dɛ n'a ma jɔrɔ an ma sira an ma taama kɛ a bɛ jɔ dɛ mɔgɔ tɛ s'a la koyi a ye sabati ne bɛ nasiha ni kɔnɔnajɛya min k'aw ye n b'o de fɔ aw ye a ye sabati a kana taa bila min bɛ ko u bɛ min fɔ ko i kana gɛlɛya kɛ dɔɔni i kana gɛlɛya yala e ka gɛlɛyali ye mun ye est ce que e ye sunna de kɛ wajibi ye wa i ye sunna de kɛ farida ye wa i ye halala de kɛ haramu ye wa nin de ye gɛlɛyali ye ni ciden ko bashiru wala tu'ashiru a kɔrɔ tɛ fɔ ye maana ala ka min ye sunna ye e kan'o kɛ wajibi ye min ye musahabu e kana k'o ma farida min ye halala ye e kana f'o ma haramu ni e ye ala ka halala kɛ haramu ye e b'a kɛ ka musahabu kɛ farida ye nin de ye gɛlɛyali kɛ nin de ye gɛlɛyali kɛ ciden ye balili kɛ nin de la mais kuranɛ ye min fɔ cogo min hadisa salen ye min fɔ cogo min ciden ko baara min ka kɛ cogo min k'a k'o cogo la o de ye gɛlɛyali ye o tɛ gɛlɛyali ye o ye de i ɲamara n'o ye dɛ ciden ko ija amaratukum bi shay'in fatu minhu masatatu i ɲamara n'o ye dɛ ciden ko ɲaw ɲamara ni min ye a seko bɛ fɛn o fɛn kɛlen la y'a kɛ ɲamaruka
geleya lede niye ewa halala ke haramu ye iye mustahabu ke fardai amba fo de ya geleya kana geleya me Allah ye min ke fardai yo de ke fardai Allah ye min ke haramu ye do ke haramu ye Allah ye min ke halala yo de ke halala ye Allah ye min ke sunna yo do ke sunna ye sare min ke bidiya yo de ke bidiya ye ete geleya li kala ye de ete geleya li kala ye de eye Allah ka nyamaru kam batola de eye ciden ka nyamaru kam batola de mogo gelente ema geleya ke donc amben ne shi hamin kawye aye sabati komi kulu sunna mogo te sanse de huje fata guni yamani ciden ka sheba do de dondola do tara doaka ko huje fata guni yamani ka wosha kanka alai ako iyyaka wa tala'unu fi dini fa inna dina allahi wahid awa akon ne be konnan jamin kiye mbe wosha kan min kiye kanake kuloro chaman tigi alaka dina la de bibe nin kulorula sini be nin kulorula bibe nin fo sini be atanafo bibe nin ke sini ba tanake ako kanake nin dina la de iyyaka wa tala'unu fi din kanake nuniya chaman tigi dina la de inna dina allahi wahid alaka dina ko ne kelende alaka dina e kelende ko me ni eyen nin kuma fo bi nu yi papa man kan chayara sinina ta tanafo ni eyen nin ke bi u yi papa man kan chayara sinina ta tanake sunna mo to yede sunna mo ye wosha kanke nyogo nyede kan nyogo mbalin ni nade ibe sabati de hari kas ikafa ni be faga ni ka cinya de isabati ki faga ni ka cinya ni dina te mo bolo inyana mo yakku dina ko ni wi ka tawhidi minala e ka tawhidi bila mo kama e ka sunna bila nyogo ko ibe mun najiya ko wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni illa liwahiduni jinnani adama de madda foy kama fon ka wunya mariya kimbat sarafun ye illa liya'buduni tawsir illa liwahiduni fakin ke kelenya idda kunya munye kala kelempe bato no bori bori be mun najiya ko hari ka samu soyayya ngodi ya to Allah yire ko qur'ana ko wali fitnatu asaddu min al-qatl ayata aya in tafsir la je qur'ana ko wali fitnatu asaddu min al-qatl ala yire ko qur'ana ko iki fitna ika mo fitna ka bo ka dinaka ala ko ka juguni ka fagaye mo iki fitna ki boy ka dinaka ki boy ka cinya ka ala ko ka juguni fagaye parce que ni fagarai ka dinaka foy macinya foy macinya ila ni mogo fagara ka dina kama fagara ka dina ka foy macinya mais nu yi fitina yi ka dina bila yi ka cinya bila i mankira jinya la i mankira la gara la qasira dunya wal akhirah jalika huwa al-qusran mubin i perdi la jinya i perdi la gara ala ko de perdi bangale ahli sunna wal jamaa acce korbado amuso korbado a demiselmado khususa demisenu bi geleya be wuludeka amusulamaw aw celamaw me konnan jamin fawiya asabatu ala alhaq aye sabati cinyaka foi kana buaka cinyaka sarid du ka so yere kono kana dumuni yere so niye malo kise munu soro tayi ke sariya ifudu ini ka sunna kato iye nyo kise munu soro ni be banila yere nyo kise munu nu yu soro tawu ke sariya har nu te seka ke toye tawu ke sariya ika mi ika tauhidi kai ka sabata kai ka saka foi kani buaka ngo sarafu doyo odefo akwale ka buru jala ko ale ko du fantan nofe aka dina babolo ko akausa ale katabalo na fulotigi fe etashunula sogowula dumuni nyumaunda mife nyumaunda ko ale kataburu jalan du fantan nofe o kausa ale katabalo na fulotigi nofe kaka dina bila buru jala salafu doyo defo ale kato du fantan fe de o kausa ale kata nyena mayan na fulotigi fe ni dina tabulo na ba ka dina chiabo be mi fo ayo ninde ube min fo kana ko geleya yala bamuru de be bolo ni bora kare konona na wa ko ayen nani jene kelan ku kantige
iyo kya busan de be bolo kari konona la kon ayin ani junrubuto yen ku goshi eni busan de be kari konona la mo de bamuru ye bolo kari konona la ake doni ye busa ke doni yi busa de ya bolo yi bamuru de ya bolo me alata ciden ta kake sebo tumbe min kaw kake ude geleya ya bolo dongudo abe kokura la ka jianya na ya chogola mo shima fo kangele har ni mo mi nye patron ngone nye bara chogo kura ma nye ewa sisote kura yere nye bara chogo kura yere fembola ko sebe ma aka gele de him afu gele ya nyi mbe munye amma da gele ya kama anda na shiga yin kamar afu ni fembala afu aka jiya ko dongo da be yele mashinyata o ya ka jiyantre o ma gele ya umawo men ni ko ala côté de ciden côté da gele yara me jiyan nyana ma ya togo ma gele ya bolore si so te bara chogo tambe se ga fuye tile kono bara chogo mugambe se ga fuye tile kono ita fo chayara ita fo ka gele ba be nyanyini de ni ya do inna fa be minna fana ka gele chogo be doala o ya ka jiyan na fa de me dina fo baga utare eko ala kote dro ya geleya eko ciden kote dro ya geleya eko sebo kote ya dele akobe aya be haramu ya aya be ke bidiya aya be haramu ya au fana ko be ka daga dia abeka daga wa la hawla wala quwwata illa billah alaka hakki man da mun bari mo ambe ala dali ni islamiya dina amma ko be cefarula amma ko be umar bul khattab nunu amno ko be ewa abubakar siddiq nunu nya ngona ma ambe jiyan laba minna ambe ewa wakati laba minna dina ma ko be umar nunu ngona ma dina ma ko be ahmad ibn hanbal nunu ngona ma dina ma ko be buntayma nunu ngona ma dina ma ko be muhammad ibn wahab nunu ngona ma sa ala ko ngona wudi dina ma ninin dina binna na binna uyu shenda ka murude bubola turu ka kantigede ala ka cewdi cemu bunyone ka waka jamanen ko ni yesunna bimene uyu shenda ka murude fulu bolo atora ka murude da kanna ka kantige ala kan nani cewye cemu nungu talo ku nyone ka waka ka sunna wuli ka jo ka tawhidi wuli ka jo ala ko di jamana ima ala ko di jamana dewma inshallah ambe continue nyini kadu tola ni nye ko nan jay kata mugo kelen man ni ko tawhidi ni ko sunna bo ko do kanyini kali ko ni be sallila ko ni ulu ye ka salli tige uga ni muso uga ni fali uga ni demiseni ko ibe sagi salli le rawa bo sabainde no ulu ye ka salli nye korola tige ni suturati ini imuniche salli tige ra ibe sagaka fali muso min bali yara ani wulu ni ko ni ba ke ka salli suturati la ni nunu ni ka salli nye korola tige sagi ka salli la parce que ciden ko ni sabat temeni hada maden in ka salli koron ni sabat yu ka salli nye korola tige suturate ciden ko ka salli tigira mais na ya soro sutura bila ye sutura ke wulu intemene sutura kofe muso intemene sutura inde kofe fali intemene sutura inde kofe fentala fenti ka salli la de mais ni sutura tila de obe unana temeni ka sutura ce ni sabat dola kelena yi ka salli tigne pour la tigre dro sagi ka salli tigra mais demiseni koni no yi salli nyor pour la tiga bi ka salli baraji nagasi hari ni sutura tila mais salli machian salli matige min be salli koni tige pew na temena ni ka sutura ce ube sutura tila yi ka salli nyor pour la tige ni sabade ulu fali muso min ba do yara waaleykum salam bo ko an ka suntige ko silamanu ma se ka organiser e ko abu mun bolo
ko arjo mali de batige ko arjo mali mogo be silamaw de do ubata minna silamaw ka fendila lembala taqwimi munun fulen ni nyen nu yun ubbe tile binnini tile bolima kafiru doron ka barate silamaw yere yennin kalake ka barake ka fen nunu eregile kafiru doron ka barate nunu ado silamaw de yin eregile ku bara a dirola tile binne ni dankaniya sorola nunun be alla jede ka kolosi da dankaniya de bo bolo ni tile binna ube ka golle ngosi ube salli wole ibe suntige na suntige le jidala tile de la na ya soro ni arjo mali ya fo ebi ka ewa bon sanfe inya be tile la kanami me ni tanya te tile la ko tile de binna ebi ka suntige de ni inya be tile la yoro mebe kungo konona la golle ya gosi inya be tile la kanami ube ibi ka so sanfe uya tige ko sun tige inya be tile re kanami summa timu siyama ila lele parce que min fora e tile binne di fora ya ni dankaniya be bolo ko tile mabbi kani sun tige mais ni o dankaniya ti bolo ko tile de binna ebi ka sun tige de o doko ale tumbe setane banaw bada tumbe worokiya ke cedo bolo min be asalo ka qur'ana kala ka ko ale afashara mana ka bana kausa muso de do na ya nyinin kaleke ko me ce nye fura do din alema ko aka fura indo jabe kono jabe min nu du shenda na muso ba daw senu kolola ko aka fura indo jabe in kono ala misa wodon fura ko be cogodi Sheikh Albani rahimahullah anyinan karanni nyugonama muso do ya nyinin kanni nyugonama ne banane ndo mbake kata cheufe ube urokia kinka akwa lebe konanjia minke muso inye folo ni urokia kila suhu aya yire kurosuma ufe tali aka yire kurosama achama konya kambile unde buboloele ate kurana doronka ate chiden ka do doronka kwa lebe min fo muso ye min kalana ale ye kitabu do dila Sheikhul Islam ka kitabu de do Sheikh Kalimu Tayyib fo ita kono ni chiden ka do usahale unte do munun kanka fo sogoma ikulu fo do munun kanka fo wula fo ikulu fo ni be da sufe kanka do munun fo ikulu fo ni chero ni muso be eje be do kanka do min fo be ba kono ikafo ni be do nyega na kanka do min fo ikafo ni be bo nyega na kanka do min fo ikafo ni be bo ikaddo kono kanka do min fo ikafo ni be do ikaddo kono kanka do min fo ikafo akoni mo tara barake ni ko munun bo kitabu in kono ni mo sugu munun fulen ni hatta ke yauma ite hatta ke yauma kiden ye jikru munun fo ye do munun fo nuyu fo ni kitabu nyinun nyini ko kala iyereka ni kala lendo ite hatta ke ni mo sugu akwale be min fo muso ye ni mo sugu kataka sagi ke mufe ku yere ko sumare Qur'ana kalambe uruhiya kaleka ni fura sugu te nyogon sirala de doni ke bawo ko uruhiya tigi ni yen fura sugu ya bolo ta man shedo ko shetane barake lawde do iki yere ko samade uruhiya doronto bolo sisa de a chaman tan nyagambile ndo kabara da yele ni uruhiya yere salafu masoma yere ki kabara bila kama kabitigi da yela kama kab yoro ta kama salafu masoma Ahmad ibn Hanbali tumbake Sheikh Islam ibn Taymiyyah tumbake muma ku kabara yele unutunte saramina mugola fana alanya sirenya mumbula dro limaniya mumbula ni setane donela nunu nanu madro ube qur'ana kalika limaniya mumbula ren sirenya mumbula ube kaluna karani limaniya ala sirenya bobe setane ge ka boila me uluma bara daire ila kama ute saramina mugola ulu ya kede kala ka jonde nafa bana bagato kana to yere fura kene shira haram yare ku deme ulu ya ke wode kama emay Ahmad ibn Hanbali della ka do fura ke
ka shetane ge ka bwala aye qur'ana kalaka tumami ahmada fatura shetane sagira kana bana bagato una tara ahmada ka kalande fe aye qur'ana kalaka shetane kumana bana bagato nenka kalande nkwanga bo akonte bo akoni ma bombi bore akoni magaranne la ni min bora la ibaye ako ahmara tunko ibora ako ahmara besira la nyire te sira la ni magaranne la ni min bora la ibaye qur'ana be kalani alen sira ni limana minye ciren ka do be kalani alen sira ni o de be shaytanen nge koy fura wurete koy ube wusula dimmi na o ube fura wure be deni min na nimbe shaytane ko de ko ka barala qur'ana kala sembulute ni qur'ana kala sembulu inde do aya imbe ko innen ka ni finye munu na ni daje munu ni limana ni ala siranye o de te ku shaytane la men ni ay fura fura lembe ta kala do jabela de alam sa wolon fura yere korosa tigima ambe min fo musoye yere korosi nin tigima badaro qabla an asir kitabu amun gwangira na daga kin ballali shi magana na qalwa na bo koni bada ni kabla ye esoro ka salila inyina na itara ibo ko chogodi don ke ba koni bada ni kabla na yiso inyina na ala koni hakili jigina français majanya ibo ke me na yasoro français janya na kosobe ubunna ka boy ka salli sale no fana ko muso na ba ka so kono abe fini bo akunkolo la lo basitala na ba ka so kono uba na ka jumara me udebe hari na mabisoro sira kunkolo la fo itaka alayhi salam bo ko anya min fo ko kacha an ka sunna mo yere de fanala o be qur'ana kalika wabi woro no de fo anya ni be seke seke de ka seti dafalen de ben ni na Sheikh Abdallah Bumbaji ko ka seti dafale eri keleni ko foita kono roqiyan nonu nyinin kali min be biala min te biala ka seti dafalen de be min fanala fatawa ashhirun wal masu wal ayn li fadilati Sheikh Abdulaziz Bumbaji ta internet la ka goshi a video la ma ka seti dafalen video la mu bayire la ba tere sarasi fatawa shihirun wal mas wal ayn ko dabali fatawa munun munana dabalika anin ni jinna ye mugo soro anin ni nyeye soro akan ka furake chogome ka seti kele eri kele ni ko Sheikh Abdallah Bumbaji min be biala min te biala aya bede fo alaka nun nema alaka hinnula an ko de sunna demiseno aka uka kashiru ka kitabu nyini na yin nunun ka kashiru ka kitabu matrafa ate bim filipanti sika dinga ko ni ala sunna men na ya yere to suruku nunun bolo jamana kono ya uba wuddu fuatilo ala kan kisu toroma bo ko do kanyin kalido ko mogo mi ete se kame abana de be elaba haketo wati dro ebe to ka finye de birani yere ko otigi ba ke chogodi don ke ba ko ninde ma seli re bawli be seli qaiti be seli re be na abana finye bila bana na be mogo minna silamiya saraye no yakiye o salli wakati ni salli wakati sera e ka salli jita yikata misiri la ni salli jimminta o salli wakati inkama fo kato o salli ka ba finye be boyla silamiya saraye ya farala o te ka salli jiciya misali ni salli fana wakati sera e ye salli jita salli fana ye hari ni nana sigi misiri da kono ka salli fana makono fo kati ke ikata salli fana salli finye be boyla o te ka salli jiciya
silamaya sariya jena wala ibe salli fana salli no salli je ni la sara fana wakati sera ibe salli jita la sana faraye fokata la sara fana salli la sara nafila munun kanka salli tasimasiru munun kanka go beke no salli je hari ni finye min bora laila fokata la sara in salli silamaya sariya jena ko donc nin tigla mo ba ke min jogo de jahila muti wani da wani na kan ko tira lai mutana ti ko ta su yoke aka kinaya ko ti sala ti fam di si wa mun dana lai ko jeli wanya na ma bo ko do ko kale to jahiliya la sana ka dina famu atumbe mori baraw ke atumbe ta mo fe ube mori baraw kai ko ale tara do fe ye barakaye ko ale lahiru tratigiye ko kalo ko ale be wori hakke do ko dongo do be wori hakke do dama ko anana tubi anana dina famu ka tubi ayenni lahidu min tawbe chogori kullu sarati laysa fi kitabillahi fa huwa batil wa in kana mi'atu sarat kiden ko sarati te alaka kitabu kono ko sarati ciale har no kera sarati kemede sarati na talaka kitabu kono sarati ciale har na kera sarati kemede ewa minye ewa mugo ka barake mori ganaya ke mugoye ube kallajili ke ka sara ciden de kon na rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hulwani likahini ciden ko lajili kela na ye lajili kiye ube mori bara kela na ye abe mori bara rabe sara mi mina haramu do ciden de yo haramu ewa ciden de ko sarati na talaka kitabu kono hari no kera sarati kemeda ko sarati ciale do donc ni nye sarati ciale de atalaka kitabu kono ni eina ni ka dina famu atige sarati te min ka dafali ka wajibe sarati ciale atalaka kitabu kono iba tige na ko karasayi tumbe min din dongo na te disi sale iba fonya do silamia sariya sonnen tama ne ye tali min yere ki fe be ala delala ka yafima ibe ninde foy subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ni nyemmi